mbado anga sallallahu ta'ala ne ba fo we bi ka segin ka fo nti siran foli la ma saba di jamananci wa ma saba di yanga dima yauce wa ma saba masu saba ulu fitna di flajian malila ya amma folo dongli dalaw mali dongli dalaw uyanga éducation cin uye jeneya daga mawi uya dongli da wa donglu da wati muna afanu ya don ka donglu fana da ulu de an diun cin ulu de jeneya nogoya radio la ulu de ka donglu beje télé la ulu de ka donglu be bo fani sutara lentula diu mala ka laje mami mana fani don chogoy o be nata ka taw fani don chogo nyona la degi ulu de jamana inci ulu de jamana in lamo geleya ulu de jogo jugu do jamana diuna ama flana aya la suma chatri bolaw jamana in chatri bolaw wallahi difference tew ka chatri do ni porno ni nyonje ngumme siga kan koro talent taji jamana in chatri bolaw de jamana in education chain ka jene ya yira maula chatri bola ibita islam muso do de muso soro ani dobe chatri bola fani fo itala fani fo itala kameramani yere kelembe ki nyeshi o kofela de maka nyeshala o be tama chugo muna o sigilambe kala magali mun ko bala ko filmi inna lillahi wa inna ilayhi raji'un ni man diun chen wal ma ba glandi réseaux sociaux kera fen la blale dim sani baka ma korba baka an diun baka an men ka hami an diun ga shini la mola o chatri bolan nunu de jamana yi olu de maw degi ni mana ko ina ibita soro micro be dobolo aya jati mine muso daw be ni no muso yere ha olu be micro mine kata jo do dala neko eni muso eni chebseka san kelenge nyogon fe kamelinti i kamelin walma isumuru ko femate mawni nyogon cewa abseka kya ninde nyingali kaka jabi ni nunu man diun cenjon de yachi kakira kan nyingali ketuguni nego eni cheni nyogonche na do na sogono shengele me wasawa ne ma dawlaw ni yukmay mumala kafo be klobe nina kama fi andun kalamu ni kanga bali yere de ka bali chatri bola wanu ka tiliso kanga datu yere di ni dimseni chendi ko ka daga ko bi fuga mawla ni sodia awti mawla ni sodia ni fongare fo maw dimsenu chenfen fuga jugu ka mawdigu ola ngabe ala soro alkiyama do naw saraka soninka ulu mawdi jamana inchi chatri bolaw munu me chatri bo wari kon ta fo lu ko kini bolodi muso mo ko ala yo haramiyo ulu to mere olu to me ibita islam nya fe on fe nyini nga bego ka islam di abeba ere disi goshino chatiri bola cameraman tigi nali jo o jolendo ibita soro cheni muso dale me so gono birfani bula do shingana bali olula ni mu kusui ngolla jabaga de binununa ngoni ka dimsenu lamoni idiniji dodi aw masega chatri bo chugore la foka dimsanu degi jene yakke chugola comédien ne yache ha oluri jamana education geleya oluri jamana a jene ya publicité ke oluri yake de asabana in karamo go juguyi ay ni foyro be ko na sigala jamana in dongli dalaw ani jamana in comédien ani jamana in karamo jugu olu de bala ka jamana ci
aw yɛrɛ ni ala cɛ nin komi ni ye cɛtiri bɔ sugu jumɛn ye cɛtiri bɛɛ cɛ ni musoya ko de b'a kɔnɔ cɛtiri dɔnkili bɛɛ cɛ ni musoya ko de b'a kɔnɔ k'an ka denmisɛnninw ka lamɔ k'aw bɛ ka kulonkɛ kɛ ni denmisɛnninw ye komi an bɛ jamana kɔnɔ sariya tɛ jamana mun na n'o tɛ ninnu bɛɛ de kan ka bali ninnu bɛɛ ka teliso de kan ka datugu ala ka hinana ka yafa an ma nin baara cɛjugu minnu filɛ nin ye minnu b'a kɛli la an bɛ dugawu kɛ ala ka tobi d'u ma ka se ka ninnu dabila a kuma dɔw bɛ yen se ka lakale hali misiri kɔnɔ n'a tɛ n bɛ siran aw kana taa haramu y'aw ɲɛ na n tun b'a fɔ a ye taa cɛtiribɔla dɔw ka cɛtiri lajɛ a y'a dɔnkilidala dɔw ka dɔnkili video lajɛ n'a tɛ n bɛ siran n'a y'a lajɛ a kana haramu ye ninnu ye cɛw de ye nka an bɛ mun fɔ ni kumana dɔ b'i neni ni kumana dɔ b'i dɔgɔya ni kumana dɔ bɛ dɔ sɔrɔ ka fɔ an ka yɛrɛ kɔlɔsi n badenw ko in y'an bɛɛ ka ko de an sigilen don k'an ka ko t'a la an ka ko bɛna k'a la o n'a taara k'an bolo dan don min u ka fɛn dɔ bɛ yen ni maa o maa b'a kan n'i sera k'i yɛrɛ bɔ a ka hɛrɛ don i ka limaniya bɛ tanga ko tiktok ni maa min bɛ se k'i yɛrɛ bɔ tiktok sanfɛla la i bɔ a kan fɛn minnu bɛ k'a la fɛn minnu bɛ adamaden lamiri jɛnɛya la olu ko ninnu dɔrɔn de b'a kan muso bɛna jɔ islami musotɔ sutura t'i la i bɛ yɛrɛ lamaga la i bɛ dɔn na fani t'i la subhanallah halisa e ye silamɛ ye halisa e ye mumini